baro kɛ yɔrɔ Konare nana bonya la. An ye waya bɛlɛdugu la sosɛlɛ baro rɔ. Kalanka ye jira la jira nana bonya la. Nana bonya la. Baya sɔrɔ jigi sɔbɛ Konare nana bonya la. Jama barika bolo la barika ya bolo la. Ya bolo la barika bonya la. Tɛmɛni barika barika ya bonya la. Konare ko barika yɛlɛ baro ya. Ayaba baro ye. Abiga ya jigi ya bolo na sosɛlɛ baro rɔ. A ye cɛ dɔ lele ka sosɛlɛ baro rɔ. Konare ko barika barika ya bonya la. Ee dugu tagalen sosɛlɛ baro. Ee sokora ko. Konare ni wala adi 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 ale ni man fɔ ɲinɛ ale jugu man fɔ ko Konare kelen so. Cɛbɛnkɛnɛ barika jigiya bilo barika. Bayangala ka yi aworo jɔyila tɛmɛlen kelen so. Bayangala ka yi amɔ ɲama ko kenyula a tɛmɛlen ni wala. Jigiya bilo na baro la a bɛɛ man kan. Konare ka san kelen bolo di ne kɔnɔ n'o ma fɔ o tɔgɔ sɔngɔ. Kabini a kɛlɛ a ma ɲɔgɔn tɔrɔ sɛbɛn na kɛnɛ kan. Lɛtiri min barika da fɔlɔ dɛ. Ne bɛ kurutu barika da. Maa da ti wuli ko danbɛ kɛra. Konare ye ne su. Konare i bɛna kɛ cɛ kɛ la i kɔ filɛ. Maa i bɛna kɛ furu la i kɔ filɛ. Ale bɛna kɛ baro la bi i kɔ filɛ dɛ. Mɔgɔ baro kɛ ɲɔgɔn bɛɛ t'i ɲini dunuya. Bi mɔgɔ ɲuman ye. Bi mɔgɔ ɲuman ye. Bi mɔgɔ ɲuman fɔ ɲɛna de ɲuman fɔ n kɔ. Ala kisi a ma. Ala kisi ɲuman fɔ ɲɛna ma ye dɛ. Kɔnɔ lamɛnni mɔgɔ y'a dɔn fa Bamakɔ kɔnɔ. Konare Bamakɔ ka ɲɛ mɔgɔ y'a kelen sotarama kɔnɔ don ni dɔ kɔ don dɔ ɲamuru dɔ kɛrɛ don u tɛ ɲɔgɔn yɛlɛ to. Konare ɲɛ da la muso t'a cɛ lɔn to cɛ t'a muso lɔn den t'a fa lɔn fa tɛ den lɔn. Bi mɔgɔ ma ɲɛ a la. Konare ni bɛ bɔ fiyɛ dakuruya kelen. I ɲɛ da la ne jigilen mɔgɔninfin caman na dɛ. Seydou Konare. Konare ni su. Derekebatigi ka derekeba muɲu ka ma sumasiri wari nɔfɛ a bɛ ni ala cɛ sumasiri wari na minnu ɲa ko kɛlɛden turu fɔ yɔrɔ ɲini a Bamakɔ. Ee Ala. Ne ma bɛn. Kalatamori i ka sabali. Konare dɛ. Sa bɛ siya faga faga bɛ siya dɛ. Sa ɲɔgɔn tɛ sa furu de sa ɲɔgɔn tɛ sa den de dunuya. Kalanka ya ma ɲuman bele waati ye bɛɛ man kan. Aa bɛlɛdugu turu la dɛ. Kɔsubalen Mamadu la la kɔnɛ fɔ kɔnɔ la la. Gorongoro ma kɔ kɔnɔ la dɛ. Mamadu jɔ fɔlɔ la dɛ. Konare ye ɲɛsi. Ko ne na bana yɔrɔ la bɛlɛdugu. Janjola turu wuli ka janjola sanba. Nɛrɛkɔrɔ turu wuli ka nɛrɛkɔrɔ sanba. Sanba cɛ nɛgɛ. A kelen tɔgɔ le saba de dunuya kɔnɔ bɛlɛdugu kɔnɔ. Kura bilen la dɛ. Jiden ka yafuru don sumalen. Mbosi b'a la. Samla musa tunu ne na. Mamadu jɔ fɔlɔ la dɛ. Sabilen bala la. Kɔlɔkani ka ya dɔ sɔrɔ la dɛ. Sabilen bala la. Konare ye kelen su. Marisa y'i sigi ne kɔlɔkani. Marisa yi tɛrɛ mɔgɔ ɲɛ mɔgɔ de ye bɛlɛdugu kɔrɔ. E ne ka woro dun yɛrɛ barika de a ma barika la. A tɛmɛlen ni so. Jaa barika segu ba bonya la barika mɔgɔ buri mɔgɔ fɛn min kɔ filɛ. K'a terikɛ ŋɔni fɔ segu de o ye n'a kɛra ne ni mɔgɔ min mana kɛ segu tarawele fɛ yɔrɔ bɛ k'i bolo. N ko diɲɛ jigi ɲalɔmɔni dɛ. A ti bonya ne bɛ don so ŋɔni ɲa hakili bɛ. Konare n ko diɲɛ jigi bi ɲa tɛ ni bara jigi bi ye dunuya kɛnɛ jigi ɲini. A bara ko bɛɛ k'i jigi ɲini dunuya kɔnɔ kɔngɔtɔ jigi ɲa tigiri dɛ. Konare ni su. A mana fɔ ko bɛɛ k'i ɲini ɲini dunuya mɔgɔ bɛɛ k'i jigi ɲini. Fɛn dɔ bɛ jigi fɛn dɔ la de fo k'a diɲɛ bɔ. Konare ni su. A mana fɔ k'an ka jigi ɲini dunuya banabagatɔ jigi dɔgɔtɔrɔso de ala ko tɛ wuya jigi. Konare ni su. A mana fɔ k'an ka jigi ɲini dunuya rɔ cɛ bɛna jigi musotigi de fo k'a diɲɛ bɔ. E bɛna dɔ la sɔrɔ tigi la t'i bolo. Ni min ma don musotigi dɔ la don bɛɛ bɛ si kɔngɔ la ten a bɛ i tɔgɔ tiɲɛ. Konare cɛ bɛna dugutigi o tɛ yɛlɛ cɛ bɛna kalima min tɛ yɛlɛ. An ka jigi yiriwa. A ye da cɛkɔrɔba fila tɛrɛ dunuya kɔnɔ manden ni wasolon. Nɔrɔla ɲɔgɔnma fila tɛrɛ dunuya. Dɔgɔkɛ kɛlɛ mansa de diɲɛ kɔnɔ a ma den sɔrɔ. Kɔrɔkɛ kɛlɛ donso don ma den wɛrɛ sɔrɔ den kelen kelen bɔ. Dɔgɔkɛ nana muso naani furu la. Ka kelen nin kɛ tebelemuso de ka kelen kɛ jidamuso de ka kelen kɛ balo de ka kelen kɛ bala de. Muso bɛna kɛ bara de la nɔgɔlen. Muso y'a balo ya ka di dɛ. Kɔrɔmuso dun y'a balo ya ka di dɛ. Kɔrɔmuso y'a bara ya man di dɛ. Maa min kɛlen bara di baramusoba di o ma den wolo dunuya. Cɛkɔrɔba n'a den kelen kelen wele lulɔ. Wuli ka diɲɛ minɛ a ye k'i jigin ɲini dunuya. Maa fini kun kɛlen fini seli ka di ma dɛ. I bara mɛn manden ni wasolon ko fini seli ka di ma saya ko de a tɛ fɔli ye. Konare ka na jigin dunuya. Gele tɛmɛni ka na jigin ɲa ka ma don mɔgɔ bakɔrɔ i la fadenya wagati de. Masakɛ tɛ mɔgɔ jigi di dɛ. I bara mɔgɔ ye masakɛ bara i wale delili la masa tɛ mɔgɔ jigi di dunuya. I bara jigi tigɛ mansa ko ma bi dunuya. Faama i la jigi tigɛ mansa ti bɔ o ti miiri la. Konare ni su. A y'a janto jigi di la dunuya. Cɛkɔrɔba den ka nin kɛlɛ wele dɛ k'i tɔgɔma kɔ mɛnɛmɛnɛ bɛ ma jɛnko la a ko mɛnɛmɛnɛ lu ka ala ma yɛrɛ mɛnɛmɛnɛ na ŋwan tɛ se ko la nka an bɛ don jigi du kɔrɔ o ye jafo kɛma ka bɔ yen kɔ saba sɔrɔ fɛrɛnjɛkɛrɔ sa sumalen tɔgɔ saba la si tɛ saba tɔgɔ ɲuman dɛ i b'a fɔ sa nka bɛɛ k'i sa ta i b'a fɔ kɛlɛ fɔlɔ na bɛɛ k'i kɛlɛ i b'a fɔ duguma fɛn k'i b'i la dugukolo kɔrɔ a ko jinɛ saba ne nalen jigi ye k'i ye saba ko baasi tɛ i ka jigi ka bɔ yen ko ngɔnjigiba sɔrɔ a ko ngɔnjigiba ne nalen sɔrɔ ka ala m'o kɛ ka kira m'o kɛ ka jigi ye k'i ye ngɔnjigiba ko bilakoro n'i ye munumunu kuma fɔ la ngɔmuso kɔrɔ dɔn k'a tɛ dɔ wɛrɛ fɔ la ele ye ngɔnjigiba nalɔma bilakoro la kuma tɛ munumunu kuma de dɛ fɔlɔ fɔlɔ tɛmɛnen la muso tɛ hakili tigi ye dɛ nka bi muso olu kɛlɛ duci muso de tɛ yɔrɔ kɔnɔ dɔ kɔnɔ muso ɲɔgɔn hakili tigi tɛ a ko ngɔnjigiba don bilakoro na jigi i kɔrɔ don kɛra diɲɛ don sebele tɛ ngɔnjigi ko bilakoro na ne dun jigi kɔrɔ faamuya kɔnɔ bilakoro bɔra yɔrɔ nin na ko lɛfiliba sɔrɔ a ko kɔrɔ lɛfiliba ne nali sɔrɔ ka ala ma kɛ ka kɛlɛ ma kɛ kɛlɛ jigi i ye lɛfili ko ka si dɛ i bara su kɔnɔ fɛn na la jigi kɛ kungo kɔnɔ fɛn de jigi ɲini y'a de ko kɔgɔ wari tɛ n bolo ko ala ye barika ja i bara balo di mɔgɔ min ma a bɛna kɛ fitiriwale de. Diɲɛ fɛn fɔlɔ la balo de a filanan fɛrɛ bɔ fɛrɛ ye fadenya wagati mɔgɔ julakolo bere tɔgɔ ma i kɛlɛ fa tɔgɔ o di dɛ nka i bɛ pari i ka sigi ne dumuni di ka so i bɛ tɔnɔ dɔ feere fadenya wagati de jelikɛ ɲuman mana k'i kana o ye feere la kɔngɔ tɛ bolo fɛn mɛ feere fɛn de fo n'a kɛra a bɛlɛ kelen de diɲɛ. Karamɔgɔ yɔrɔ i dansɔgɔ i ko an y'i ka kɔrɔfɔ bɛɛ mɛn i ko festival tɛmɛnen na ko an ka k'i ye jigi i ye dɔnkili da nin na Konare ko k'a y'a mɛn malo tɔni kelen n'a ka di ye sini a bɛ taa jɔ i ka so n'a wari ka di ye a wari bɛ kɔnte ka d'i ma n'a malo ka di ye a malo bɛ d'i ma sini wulada fɛ donso an y'o kɛ ka mun kɛ donso fɛn o fɛn bɛ yan ne ye nkɔni fɔ an kunna an b'a dɔn sogoko tɛ ni sogoko don ne bɛ karamɔgɔ solo n'a ka mɔgɔw la cɛkɔrɔ jakite kɔtɛ diri yakuba konate olu b'a sogo d'i ma parce que anw ye aw de kanu ka donsow de kanu ka nkɔnifɔlaw kanu n'i ye aw e ye bi ka fɔli k'an kunna seyidu ko k'a y'i ka jigi minɛ malo mun dira i b'o to yen sini malo tɔni kelen bɛ taa d'i ma tugun i ko ko sutura fini an bɛ se mɔgɔ sutura la sini ne fana ye doniba don i kan na i dansɔgɔ i ko jigi tɛ banna lɛfiliba donna bilakoro na jigi kɔrɔ dunuya konare ngolu lacogo bɛ da la cɛkɔrɔba mana wuli ɲɛ ko k'a seli fana a seli k'a lansara a seli ka fitiri seli surafana dun fɛlɛ cɛkɔrɔba bɛna yan to dɛ a kɛlen safunɛ de min na to a ye baraba cɛkɔrɔba suturali la masakɛ la jɔnkɛ bara wuli ale masa naloma ɲan tɛ bilakoro nɔ na a teri n'a wolofa faga ni fɛnɛ ma bilakoro nɔ faga i bɛ kɛ safunɛ de ye don dɔ masakɛ ko jɔnkɛ ba ne tɛ baasi ye bilakoro ma fɛn fɛn kɛ ne la n ye fagala de a faga k'i tɛ n kɔnɔ a kɛlen masa naloma fili kaban fa fili dɛsɛ ko le na i ka fili kaban fa fili dɛsɛ ko b'i la i b'o ɲagami ɲɔgɔn na k'o bila kɔrɔ k'o woloma maa n'an b'o woloma o y'a faga k'o dɔ de ye fadenya a hali wuli a ye so jabari ka bonya la ko ɲɔgɔn bɛ yamani o de la tulo tɛmɛnen a kana sɔn nafolo la a bɛna nafolo di ne ma nafolo wo don tɔ malo fana dɔn a kun fɔ a ye fɛn min ne ye dunuya kɔnɔ a k'a kɛ malo de tɛ yen ko bɛ diya n yɛrɛ a ye barika bonya o la ko ɲuman miliyɔn de. Ne denkɛ dansɔgɔ ni ko sini yanni 11h cɛ i b'i ka malo tɔnɔ sɔrɔ bon n'o gɛlɛya yɛrɛ de n b'a ci sunkalo ma orange money la i dansɔgɔ ni ko. Fini dama bɔlen ni fini tɛ ko bɛ i kɛlen ɲɔgɔn na ko n'i bila kɔrɔ ɲɔgɔn ma ka bɔ woloma o ma kɛ ko gɛlɛn de fɛnɛ mana bɛn bɛ diɲɛ ko labɔla ko bila kɔrɔ nɔ an donni jigi ye kɔrɔ dɔ ta kolen dɔɔni dɔ ta kobili dɔɔni k'a bɛɛ tɔmɔ ka bɔ ɲɔgɔn na ka fini kaban fa wali mansa kɛ jumɛn faga n'o ma se dɛ jɔnkɛ babili la a kɔlɔlɔ banna masakɛ bili la a kɔlɔlɔ banna jagajigi ye bilakoro la ne t'o ɲɛdɔn ka fini kaban fa fini kisɛ o la ko ko ŋa nɔ ko a la fini buruku bilakoro nɔ na fini o ta ko sigi ŋa nɔ ka kɛ kisi wele la wajibi bara bɔ a ko bilakoro i ma ko i kɛ sabali ne kɔni bolo ye na n tɛ se sɛnɛ o la nka ne ye se fini foyi la wajibi lelakalu bɔlen dɔ kɔ dun na dɔ ɲɛmurule ka fini buruku ko ban pewu bilakoro n'ale fini kaban di la cɛkɔrɔba ma cɛkɔrɔba na minnu fɔ wa na fini tɔmɔ o fɔ tɛ min kun latigɛ kabi ka ma da la fini buruku ma bɔ maa mɛnɛ mɛnɛ bɛ ma jɛn ko labɔlen kɔ ka mɛnɛ mɛnɛ kuro labɔ Wa finikisɛ bɛɛ kelen kelen tɔmɔ ka fini kala fa ka di bila kɔnɔ waati mansa ma ani lori jigi kɔrɔ dɛ. O kɛlen yɔrɔ min na masakɛ bilila a kɔnɔba la a ko jɔnkɛba a fɔ bilakoro ma ye ko bɛ lɔn ye. Maa tura dɔ ye ne bolo tura bɛna san 14 bɔ juru ma bila a la. Maa si ni sogo maa kɛ tura ni minɛn bɛ tura kan tigɛ k'a kɛ saraka nka juru tɛ bila a la ɲɛ dugu ɲɛ ɲuman. Bilakoro kɔnɔ fila saba ye yɛrɛ soso sankara fila ni yɔrɔ sasumalen. Saba na minnu k'i la k'a dibila ni bilakoro nɔ ma a ko bilakoro nɔ wa i donni ngolo jala ne ko bila leburu ju fɛ. Ne bɔ n ka leburu sunkɔrɔ ye yala. Misi tɛ ba bin yɛrɛ ɲimi na. Maa turaba nalen leburu su fɛ kɛmɛ kɛ bin yɛrɛ dun la. Jama dafalen yɔrɔ min masakɛ ko a ko ko bɛ lɔ. Juru tɛ bila tura nin na. I ɲɛ bolo tigɛ tura la n'a ma bi n bɛ mori fa ci la. Bilakoro ko o tɛ baasi de. A y'a fɔ kantigɛ la ye o k'i jija dɛ. Bilakoro ni saba kumalen ɲɔgɔn fɛ saba k'a fɔ tura kan a dalen. Turaba yɛrɛ yɛrɛ le k'a kɛ dugu ma a doli. A bɛna turaba kan fɛ. Bilakoro ninnu bɛ minnu k'i ɲɛna. Yee si male mansale jɔnko ne tɛ kɛ mansare ɲɛɲɛna bi ne bɛ kɛ mansare wuli sisan i ka bɔ mansa bolo kan n'i ma bɔ mansa bolo kan mɛ ɲɛbolo tigi la sisan i bɛ kɛ saya feereli mɛ i n'a fɔ mansa bolo mansa bolo kan ka bilakoronin kɛ mansa kɛriya la a jala jigi ye a gari kɔnɔbɛ ye ne to e wali ɲuman kɛlɛ wali jugu ye i mana ko ɲuman kɛ tɔ ko jugu ye konare ɲuman ma k'a kɛ o. A wali ɲuman kɛlɛ wali jugu ye ko ɲuman kɛlɛ ko jugu ye tɛmɛni ɲuman ma k'a kɛ ba ye. Ɲuman ma k'a kɛ. E wali ɲuman kɛlɛ wali jugu ye. Tɛmɛni teri kɔrɔ kɛlɛ teri kura ye. Ɲuman ma A wali ɲuman kɛlɛ wali jugu ye. A ko ɲuman kɛlɛ ko jugu ye mɔgɔ ni ɲuman ma k'a kɛ ba. Kɛlɛ wali jugu ye. A wali ɲuman kɛlɛ wali jugu ye. A wali ɲuman ma k'a kɛ. Jafa jara jafa ɲuman ye. Jafa man ɲi. Ye jafa nara kɛ jafa rɔ. Tɛmɛnen nara kɛ jafa rɔ. Teri ma ya ɲɔgɔn jafa man ɲi. Baden ma ya ɲɔgɔn jafa man ɲi. Dɔgɔ ni kɔrɔkɛ jafa man ɲi. Mali faama don ne tɛna kɛ jafa rɔ. Baarakɛla ya ɲɔgɔn jafa man ɲi. Jafa nara kɛ jafa rɔ. Sɔmɛyiri mɔgɔ don ne tɛna kɛ jafa rɔ. Ayiwa jigi ya bolo na nana kɛ jafa rɔ dɛ. Jama kɛnɛ kan ko jafa man ɲi. Asi a jafa ɲi. Baarakɛ yɔrɔ don asi a jafa ɲi. Jama kɛnɛ kan asi a jafa ɲi. Jigi ya bolo ne tɛna kɛ jafa rɔ. Sɔmɛyiri mɔgɔ don ko jafa man ɲi. Jigi ya bolo na a jafa jafa man ɲi. Ayiwa jama kɛnɛ kan nana kɛ jafa. Ko sankɔrɔta k'a sɔrɔ donsow tɛ somaw tɛ k'u kunna nafolo bɔ k'a don a la. O ye jɛkulu jumɛn ye? Sɛmɛyiri an filɛ olu de ka denkuli kɛnɛ kan bi su in na mɛ jɛkulu in bɛɛ de ta don. Sɛmɛyiri bɔlen kɔ cɛbɛnkɛnɛ o bɔlen kɔ jigiyabulon ninnu de jɛra ka donsomɔni ko ta k'a sankɔrɔta Mali nin kɔnɔ yan. An b'u fo, u ni ce u yɛrɛ ye. O b'a yɔrɔ i bɔra ka Sedu Konare min lawuli sisan, jigiya bulon Sedu Konare, minnu ka jigiya ma kɛ Orange ka jigiya ɲɔgɔn ye, n'i y'a ta ka tila k'a sara, ninnu ye ne jigi tugu, n'u tɛna ɲɛnama don arijinɛ la. N'i y'u lawuli, a ka kan n ka fɛn dɔ f'u ye nin yɔrɔnin na. N bɛ n profiter ka barika da belebele damadɔ ye jamana in kɔnɔ yan. N bɛ barika da Laladen ni Abi den ye Larabi, a barika ni ye ɲuman sara tɛ maa kun ye. N bɛ to k'o fɔ, n ko mɔgɔ bɛ kuma dɔ fɔ ko da tɛ kɔrɔman dɔn, fitiriwaleya kuma don. N'o tɛ, maa o maa man'i susu i da la k'i ɲi ne saba kari, i man'i nɛn don wo la waati o waati, i hakili ti b'o tigi kɔ. A bɛ hakili se k'a den ni baro den ma dɛkɔrɔ dun a filɛ Yirimajɔ plateau la. A barika ne ye mobili la, a barika Musa ye mobili la, a barika Tembeli ye mobili la, a barika seli na sa sagajigi 70 ni kɔ k'a san k'a ni mɔgɔw la ka bazin getzner complet. A bɛ hakili se Ali Jalo den ni Asan Jalo den ma farabana tile Musa Jalo. A bɛ hakili se turubaratigi Zumana Tunkara ma. N bɛ barika da ye sisan sisan Segu. N bɛ barika da fulakɛ dɔ ye, Amidu So Asa den Bali kolokolo kaba kaba min tɛmɛtɔ bɛ kaba misɛnw bɔɲɔgɔn, fulakɛ min ka kuma man ca, n'a kɛwale de ka ca. Su koli n'o tɛ, an tun b'a fɛ ka kuma dɔw fɔ, u b'a fɛ ka dannatigɛ kɔ. Beni. Mɔgɔ tɛ ɲakɔrɔ de bila sinɔgɔ la n'a donna ɲɛ la bɔ i la. Mali kɔnɔ yan, ka denmisɛnnin ye ka kalan kɛ k'a ban, i ma polisiya ɲini, i ma dibiteya ɲini, i ma santaramuya ɲini, i ma don fonction publique la, Seku Umaru Tɛnbeli jɛnɛba na tun di arajo baarakɛla in nana sɔrɔ la k'a sɔrɔ nin ye donso nkɔnifɔla ye kɔ. Yala mɔgɔ tɛna kuma ni Musa ma, n'i y'a mɛn ko jigiya bulon, Musa Kuyatɛ, Seku Umaru Tɛnbeli, olu arajo baarakɛla kɛ fila de ye, kɛ fila, bamanan Sedu ani Sedu Cɛsi o wale ka ɲi. A sabanan, Bubakari Kusi, o tɛrɛ Kati tobiri yo fɔlɔ o waati la. Naaninan, Liberté Solomani, olu kita bala balolen yan. Yanni ka to fédération ko ni anakima ka na kɛ jɔ na i kara kɛ sɛgɛ k'i don ɲɔgɔn sa sara yɔrɔ. O de la wolo an welelen mara nin fɛ, n ko Mali donso de dɛsɛlen ba dɛsɛlen kɛ bɛn. Mali donso a ye dɛsɛlen ka bɛn de. N'o tɛ, nkɔnifɔlen de y'i ta fɔ, jeli ka i ta fɔ, n'o tɛ jeli ko tɛ donso ko dɔn. Mɛ n'i y'a ye an donna la, o kun ka kɛ bɛn. Arajo baarakɛla in ka na k'a kɛ bɛn, a laban arajo baarakɛla ko ko ne ma bɛn k'ale ye arajo commerce de ye. N mara yi sɔrɔ i k'o ko fɔ kuma bɛɛ mana fɔ ka ma han. Ɲinan ne san 24 ni Sebenikɔrɔ yan, mɛ n tɛ yan lu bɛɛ lɔn. Mɔgɔ wolo yɔrɔ man gɛlɛn, i mɔ yɔrɔ de tɛ gɛlɛn, ba sigi yɔrɔ tɛ kɛ sa yɔrɔ tiɲɛ de. Sedu Konare, n bɛ barika la ye, n'o tɛ an denw don, an dɔgɔnin don, mɛ filan tɛ kɛ la, i ni min bɛ bɛn, o de ye filan de jeliya nin. An wolola don, an mɔla don, hali ni ne kɛra sogo sogo sisan, ne ye jeli de ye, n tɛ bɔ jeliya nin dɔn. Mɛ ni jeliya tun kɛra kuma de ka kɛ dɔnkilila de ye, jeliya n'a kɛra dɔnkilila de ka kɛ kuma de ka kɛ dɔn de, sariwa tun bɛ diɲɛ bɛɛ dan Sedu Konare, bawo u ye dɔn kɛla, u ye kuma la, u ye dɔnkili la la, mɛ lanbe de tɛ o la, ba siya le o la, jamu t'o la. Sun dɔ an n'ale kungo dɔ de la, n'i ko ko jigiyabulon, i b'a fɔ ko sɛmɛri, n'i ko ko sɛmɛri, i b'a fɔ ko cɛbɛnkɛnɛ, n'i ko ko cɛbɛnkɛnɛ, i b'a fɔ ko arakimali. Ko dɔ wɛrɛ fana nalen kɔfɛ ko fɛn bulon dɛ, o bɛɛ nalen kɔfɛ. Musa i dɔgɔnin ko Konare ko ten ko sini sɔgɔma i ka taa malo bɔrɛ 2 san k'a di madamu ma, 8000 filɛ. Jikɔrɔni Solo, Konare ko ko ba yɔrɔ ye kuma min fɔ k'an y'a mɛn. Ko i na an ka to ɲɔgɔn ye jigi ye. Jikɔrɔni Solo, Musa da sera a ma yan, mais Jikɔrɔnikaw bɛ se k'a témoin. Ne ye bac sɔrɔ 2000 ka na université la. O ni bi cɛ san 20. 2000, première année socio-anthropologie, ne y'a daminɛ. N y'a daminɛ ni donso ngɔni ani donsow de ye. Ka première année kɛ, ka deuxième année kɛ, ka troisième année kɛ, ka quatrième année kɛ. Fode Musa Sidibe, o bɛ se k'a témoin. Commune 5 donso n bɛ yan bi, commune 4 la ani commune 5, n b'a fɔ olu b'a témoin. Parce que a don ne ka soutenance kɛtɔ, a kɛra Badalabugu kulu sanfɛ. Commune 4 cɛmɔgɔ Dunbiya a n'a nɔna bɛɛ, u ye sotarama fila de fa ka taa ne ka soutenance suit kulu sanfɛ. A kɛra jumɛn kan? Gɔni ani donso. Donc Musa y'a fɔ, ne bɛ donso ko ɲɛdɔn, ne tɛ sɔn ka kuma de. O kɔfɛ, association Jigiya Bulon, anw bɛ exister. Ba yɔrɔ da sera a ma su in na, a ko ko ne ye karamɔgɔ Seguba de kanu. N y'a dɔn bi k'a ye hɔrɔn ye. Adamaden, n'i ye mɔgɔ kelen kanu, n'o bɛ baara mun kɛ, n'i y'a ɲɔgɔnna dɔ ye, o bɛ diya i ye. Hali mɔgɔw wolodenw, i b'a sɔrɔ den dɔ ni den dɔ ka di ka tɛmɛ dɔ kan, mais o kɔrɔ tɛ k'a ko man d'a ye dɛ. 2015, anw ye association Jigiya Bulon créé avec récépissé ka festival donso-ngɔni organisé Mali la. Cɛ ma deli k'a kɛ, muso ma deli k'a kɛ, anw de y'a kɛ. Mun kɛra Mali la, n b'o fɔ a ye bi: la rencontre des chasseurs de l'Ouest africain, Alpha Omar Konare ka san, a kɛra 2005 avec récépissé, 2016. O kɔfɛ, Sɛmɛyiri Basegu a taara n sɔrɔ Madu Jara Kɛnɛkaraba fɛ yen k'u bɛ fɛ ka association créer k'a tɔgɔ kɛ Sɛmɛyiri ye. N ko Basegu, aw bɛ fɛ k'a kɛ cogo di? K'u fana bɛ fɛ k'a kɛ ka donsoŋɔni ni donsow la yɛlɛ sanfɛ. N ko je suis partant avec Madu Jara Kɛnɛkaraba. An ye Sɛmɛyiri baara kɛ ten. O kɔfɛ, Basiru ko k'a b'a ka logo dilan k'a ka récépissé, a y'a ka récépissé sɔrɔ. Ne y'a dɛmɛ a carte de membre dilanni na. Donc anw dɔgɔninw don, anw dɔ don, foyi kana don u n'anw cɛ, ba t'u n'an cɛ, kɔ t'u n'an cɛ. N'an ko k'an bɛ mɔgɔ minnu fɛ, an kana to olu ka ɲugun an na. Karamɔgɔ Solo, ba naani, i b'o minɛ k'o kɛ gasoil sɔngɔ ye. Don n'a nataw, i k'i jija an ka kɛ ɲɔgɔn jigi ye. Ba yɔrɔ y'a fɔ festival la, o jigi kelen de kɔnɔ, ale ye malo tɔni kelen d'a ma. A nan'o de waleɲuman dɔn, sinon a ma fɔli k'anw kunna, a nana an waleɲuman dɔn de. O tɔni kelen wɛrɛ bɛ d'a ma sini. Ba naani, i b'o minɛ. A y'o minɛ k'o lase Fɔlɔma ye. Kunatɛ, Kunatɛ. O kɔfɛ, Basegu muso, 2000, a k'a don tulu la k'a mun den na. O kɔfɛ, arajoso baarakɛlaw, 2000. Arajo mɔgɔw bɛ min? O kɔfɛ, jeliw, 2000. Ee, Énergie TV bi yan, Aba Aïdara ka télé. Festival, an ye san 4 de k'a la. Édition duurunan a kun kan ka kɛ ɲinan, coronavirus y'a bali, diɲɛ bɛɛ bɔra a kalama. An y'a kanu ni jamana ko i ka fɛn mun bila, i b'o bila ka jamana bonya. Mɔgɔ ma bon fanga ma, mun ti ko dɔn, i yɛrɛ bonya fanga ma. O ye tiɲɛ. Énergie TV, san 4 an jɛra, an y'a kɛ ɲɔgɔn fɛ. A bɛ taa festival couverture médiatique kɛ à 0 franc. Anw ye waleɲuman dɔnnaw de ye. N'i y'a k'an ye, an b'a k'i ye. N'i y'an wele ba kɔfɛ, an bɛ taa. N'i y'an wele ba ɲɛfɛ, an bɛ taa. N'i y'an wele kulu kan, an bɛ taa. Mais n'an m'an wele mun na, an tɛ t'o la dɛ. Salifu n'a ka mɔgɔw, 2000. An bɛ hakɛto ɲini kɛ donso bɛɛ fɛ. N kɔrɔkɛ bɛ yan, n balimakɛ bɛ yan, n'o ye Siri Babaji ye.